Bayaw ke TV kono ma wamba bella jele fo sanga ani wati aw fenfembe ni aw sileme ni wati na ka Bayaw ke TV plateau kala ge ni anko anga jamu kam ma ko seko ani dongo seko ni dongo ci dore aw ma be ko aw yebo la baragalawi aw e kayre tigla mo walma aw be barake anga service bulu dawrila aw si doni la akira seko ni dongo suwe Bayaw ke TV kan plateau yi adabole do aw de kama ka se ka wole kana ka wini ka seko ana ka dongo tabulu la o kama bisa an la yini ke kana karamogo ba kale wele karamogo mi na donen do an ga bolo siraw fe ma o ma be ni ebe Bayaw ke TV ni ba su ko sebe karamogo ale donen do o fe ko sebe aka sego na ka dongo konnana an kan ba ko chama ya la yini ale bi ko karamogo ko an ga sama absi mina ana ka bara mi aka nyefoli ke alibi bari jiya magane o kama bi Bayaw ke TV an la yini ke ka wele bla an karamogo bayima ay asugo do ni kana an fe kene kono ame sumalo la be ma kene mo ko torole do lala ni na ke sababu yi amma karamo ko siki dati ganye bana dugulum ani amun be ni bana klime ka aw soso aw sika ka famia taw to mala tumina o kama jam khay mina la si aw ma aw bal makani aw de ngefe no e awade Mustafa Bakayko anga karamo ke assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Bayaw tabarakallah ay wole blema ya nga wole jabi yani anga timani ni ngalewi ambi ni ati to I jamu isikle be mi kren yala fuli ko fe Bayaw te baje ne to ay seku njamu keita nsigero bana selenge ma selenge quartier do rebe ba fama ko dala wala sigiro bena yema no ye dalabala teremba dalai ne sigiro bena yema kramgo sebu keita bo jaranye Bayaw ke TV to la ba fa ki bismillah nga plateau ka biya me so ki secondoni anna sura me sumolo la pargolo secondé do gawta bali bade sabo aw so mandi seku ni dongo tigla mo so mandi surtout amun be ni aw ye kramgo bi ay wuli ne na wuli jabi antena ko bla daga grinda la de ambe ni diga rikela matte wila yaro sibu keita iko kisi gro bele no sinenge ma kren na dala bala mamun be sinenge do so baro dala bala be woro mina kren lam siga woro no e dala da fan flay wi ga woro fan flay yaro sibu e ka bara yere bele no jumeni ma tigi ibe bara jumeni ke Bayaw jaray ni ni ngola mi jabi ko woro la nega bara bena turabula barali dima o kofe kana yiri fara o kan bo mbe turabu ke ka adamadenw magodla ko bo de kun kono ka torota ka bo o kan hera bise bula soro chugo mini ala ka deme ka ta o sirafe o kofe a flana yiri di turabu be ke ka nyali ke chugo mina yiri fana be ke ka nyali ke o chugo kelina eche o me mo ye turabu ni yiri fara nyogon ka be ke kelenye turabu ni yiri ti kelenye turabu ni yiri te kelenye turabu ya dawana kote yiri fana ya dawana sira fana de fana ya dawana sira karamoniya fam sa do sika la trudo do te yiri do wala do fana sika yiri do o te la trudo mais ni doni fla be nyogo soro mamina a karamo fana be do gata ayati emina mandi tabarika sabe ambe karamo be fla be do ala barikala bo ngara siga mi ye don sura bela tabarika aywa o jaranya ko sebe ayay ka fa nga bolo siraw fe ma chama bi ni ke ko sebe bari ciere la ka mali ko kan chama no chama bi iga wolelu de ka cha ko sebe France Espagne Italie on a dugu nyona chama Côte d'Ivoire Sénégal bola nyire o témoignage ju chama yi yaro karamo ambe fe ka do yaro la turin kono ibe flel ke wa wal la turin kono ibe bana furakala o me yiri fune ibe bana furakala mo diguni yaro karamo be bana furakala la tuni yiri la wa ambe fe hida ma holo ko nyofay Bayaw ni ngali jaray turabu ani yiri nebe barake ni bela nebe turabu ke ka fleli ke mbe fleli ke turabu de la ne ti se fleli wara foila ni turabu te bo do ba fo ko
ko est ce que mɔgɔ kungo bɛ se ka filɛ k'a sɔrɔ a tigi t'i kɛrɛfɛ wa i bɛ ne kɛrɛfɛ o i tɛ ne kɛrɛfɛ o ala barika la ni ala ye gindo min yira ne na i ka ko la hali n'a y'a sɔrɔ k'i bɛ diɲɛ dan na ne seko n ye min ye n b'o de f'i ɲɛna i bɛ n kɔrɔ o i tɛ n kɔrɔ. karamɔgɔ i jɔ ka nin kɔrɔ ye fɛsɛfɛsɛ bari an kɔni b'a ye maaw bɛ kungo bɛ minnu da la u bɛ wuli ka dɔnnibaga de sɛgɛrɛ karisa n nana i ka n ka kungo lajɛ i bɛ laturu da a tigi yɛrɛ sigilen ɲini mɛ a tigi bɛ kɛrɛfɛ o a ti e kɛrɛfɛ e bɛ se k'a tigi ka laturu da i ye min yala i b'o fɔ a ye. siga t'o la parce que dɔgɔyo dɔnni ko ye a kuma ka ca a kuma ka ca a kuma ka ca wa dɔnni yɛrɛ kɔnɔ ka dun a kɔnɔ ka dun dan foyi t'a la yɔrɔ dan tɛ diɲɛ na dan tɛ diɲɛ la wa dan yɛrɛ fɛnɛ tɛ n'a fɔ n bɛna fɔ cogo min na turabu bɛna fɔ telefɔni yɔrɔ telefɔni kɔnɔ ka dun i tɛ se k'a ye ko dɔ ko ko n ye n ka telefɔni san ko n ye crédit san k'a fa tewu ko dɔ wɛrɛ don yɔrɔ tɛ yen. ayi o tɛ se ka kɛ i mana k'a kɔnɔ cogo o cogo i bɛ dɔ bɛ sɔrɔ ka dɔ bɛ. wala bɔn dɔnni bɛ ten turabu yɛrɛ dɔnni bɛ ten bɔn turabu ye dɔnni dɔ ye dɔnni min bɛ yen ni a ma dɔn turabu dɔnni de ma dɔn n'a dɔnnen don mali bɛ degun dɔ kɔnɔ bi wala o tɛ kɛ. ni tiɲɛ walahi karamɔgɔ sisan k'i ka kuma in walawala i mana dɔn ka dan niveau min na o ye e ta de ye i kalanna ka dan dɔnni min na o ye e ta de ye e tɛ se ka fɔ k'e kelen b'a bɛɛ dɔn bari a da yɛrɛ ma ye fɔlɔ. wala parce que mun ye ko in yɛrɛ tiɲɛ i ka dɔnni ma se yɔrɔ min ma k'a fɔ k'i bɛ pan i ka dɔnta kan ka taa i bila yɔrɔ wɛrɛ la i ka faamuya ma se yɔrɔ min o de bɛ na lagosi. ni tiɲɛ an yɛrɛ y'a ye turabudala caman de bɛ yen n'o ye so tan yɔrɔtigiw ye bon olu bɛ bigi de d'i ma k'i k'i hami fɔ la ou bien u bɛ se ka bɔgɔ ci k'a k'i tɛgɛ kɔnɔ k'i k'i hami fɔ la u bɛ sɔrɔ ka filɛli kɛ n'a ye o bɛɛ y'a faamubaliya de ye o man ka kɛ o. karamɔgɔ n'i y'a fɔ mɔgɔ bɛ se ka dɔnni kɛ turabu la k'a sɔrɔ i ma bigi d'a tigi ma i ma bɔgɔ tigɛ k'a d'a ma k'a ka hami fɔ a la. n'o ma kɛ est ce que e ka dɔnni ye nafa jumɛn ɲɛ misaliya sisan ne nana e fɛ yen ko bɔn i k'an kungo lajɛ est ce que ne ka kan k'e ɲininka yala i nakun ye mun ye wa. tiɲɛ yɛrɛ la n'a y'a sɔrɔ ne sigilen bɛ min kan ko ne b'o dɔn est ce que ne kan k'e ɲininka. e ma kan ka ne ɲininka. est ce que n'i b'a dɔn i bɛna an fɛ yan wa. nin ye tiɲɛ e de t'a dɔn o kama e de wulila ka na ne fɛ donc a filɛ n bɛ min dɔn n k'o f'i ye i tɛ min dɔn i yɛrɛ ka ko la n k'o f'i ye. bon an bɛ turabudala caman ye an ka jamana in kɔnɔ bon n bɛ kuma ni turabu de ye n tɛ kuma ni dɔwɛrɛ ye parce que an bɛ turabuko kuma de la. o ye tiɲɛ donc a caman de bɛ yen n'u nana i b'a ye karamɔgɔ b'o ɲininka ko yala e nakun ye mun ye bon mɔgɔ minnu ka faamuya fanga man bon a t'olu jigila misɛnya minnu ka faamuya fanga ka bon a b'olu de jigila misɛnya parce que normalement ale man ka ɲininkali kɛ k'a fɔ ko yala i nakun ye mun ye n'a sɔrɔ n'i b'i kalanfɛn dɔn e kan ka ɲininka i bɛ min dɔn i kan k'o de ɲininka i ye min ye o kɔnɔ ala ye gindo min yɛrɛ la i b'o de fɔ a ye i ma min dɔn i kana o fɔ a ye o fili de bɛ an ka jamana in kɔnɔ turabudala caman na bi. ayiwa karamɔgɔ an ye faamuyali sɔrɔ o la hakili la lamɛnnikɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ o la i bɛ diɲɛ fan o fan fɛ karamɔgɔ segu i bɛ se k'a wele i ka degun min b'i kan a b'a lajɛ k'a sɔrɔ hali ni t'ale kɛrɛfɛ. karamɔgɔ an ye bi baro kɔnɔna na an y'a laɲini ka bana dɔw ta an bɛ ɲininka olu la n'a sɔrɔ i bɛ se ka olu furakɛ o ye problème dɔw ye bari diɲɛ bɛɛ ma kɛnɛ an b'a daminɛ min na fɔlɔ o ye maa minnu bɛ yen ni u ka furu yɔrɔ gɛlɛyalen don karamɔgɔ a kɛra cɛ kunda ye a kɛra muso kunda ye ni furu yɔrɔ gɛlɛyalen d'u ma yarɔ karamɔgɔ bɛ se ka baara dɔ kɛ olu ye ou bien karamɔgɔ ye fɛn dɔ k'olu la walasa k'olu dɛmɛ wa. i ka ɲininkali o diyara n ye bon mɔgɔ minnu bɛ yen ni kamanagan b'u la ka na se furuko ma a bɛ se ka cɛ sɔrɔ a bɛ se ka muso sɔrɔ mais an balakaw de ka kamanagan barika ka bon furuko la bi ka tɛmɛ falakaw kan. mais ni mɔgɔ fila bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan n'i kamana ganna i ka furuko la bon n'i y'a ɲɛfɔ n ɲɛna n b'a ta k'a lajɛ bon n'i y'a ta k'a lajɛ n'a yiralen k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la i bɛna furu sɔrɔ donc n b'i dɛmɛ n'a yiralen k'a fɔ ko furu tɛ sɔrɔ a kan ka sɔrɔ ni sira min ye an bɛ t'o fɛ mais o bɛɛ bɛ sɔrɔ filɛli de kɔnɔ. kuma la surunya na ne bɛ se ka u dɛmɛ ni ala ka dɛmɛ ye ni ala ye min ka sababu di yan n bɛ n se k'o la. o faamuyana.
baro mun ga furu kelale do chama club ni woro ina ni ba aw warage ko sebe aw kana siti ko aw madakula ma aw mane madakula isebe nan ko chama be utakitu al ni madala wuli ikita nyini ni ya ni da ka ala fe nyini ko na be ko chama kalama bari ala e nyama udi da ko lu ga nyeta mun deme karam wa ngai ndal flanati dore am wati min bi bana klemi ka mo soso akara bolinda wo walma akara bana do klemi ka karsa sele ibe do do lawo bon merci beaucoup là si mɔgɔw fana ye bana caman kɛ dabari ye bi o bɛɛ tɛ dabari ye dɛ a bɛ dɔn cogo di ko dabari don ou bien dabari tɛ o bɛ sɔrɔ filɛli kelen de kɔnɔ bon ne yɛrɛ ka baara sariya ye ne tɛ n bolo don mɔgɔ si ka ko la ni m'a lajɛ fɔlɔ yala solution bɛ sɔrɔ a la wa solution tɛ sɔrɔ a la wa ka se k'o dɔn ka sɔrɔ k'o sira ta kuma lasurunya na ala bana de do mɔgɔ bana de do jinɛ bana de do ala barika la mɛ seko ka ida sira jinɛ bana mi yɛrɛ fɛnɛ ma kun bɛ nin kɛ o la bari an ka bi jinɛtɔw cɛlen don ne karamɔgɔ yarɔ karamɔgɔ bɛ se ka jinɛtɔ furakɛ wa bon bagayo n bɛ jinɛtɔ furakɛ jinɛtɔ dɛ jinɛ yɛrɛ yɛrɛ de min na jinɛ yɛrɛ yɛrɛ de bolo tabarikala a yɛrɛ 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 a tɛ tɛmɛ nin kan parce que jinɛtɔ yɛrɛ man ca an ka jamana in kɔnɔ karamɔgɔ jinɛtɔ man ca jinɛtɔ man ca an ka jamana ni ye karamɔgɔ kuma ye ha bagayo yarɔ a ka ca an balakaw de la kosɛbɛ ka tɛmɛ falakaw surtout an balaka minnu bɛ n'u ma furu kosɛbɛ npogotigi ni kunda voilà bon jinɛ bɛ ka mɔgɔ min ka adamadenya sosɔgɔ ka dankari i ka adamadenya na cɛ fara muso kan ni ne y'a ye ne b'a dɔn wa ni ye turabu fana gosi ni jinɛ de b'a la n b'a dɔn ni jinɛ t'a la n b'a dɔn bon caman de bɛ yen nɔ an balakaw la u bɛ bandiyaw de kɛ quoi u bɛ u kirikara kiri donc u kɛ i b'a fɔ ko jinɛ de b'u la walasa dɔw ka fɛrɛ kɔ ko voilà k'a sɔrɔ jinɛ foyi t'u la bon e b'i ka jinɛ fura k'o la est-ce que o bɛ se ka kɛnɛya a tɛ se ka kɛ parce que jinɛ t'a la sunɔgɔtɔ la olu kelen kala baasi voilà bon kuma la surunya la n bɛ n seko k'o la tabarikala o tɛ baasi ye hali bi karamɔgɔ ni mɔgɔ min mago bɛ e la sisan u bɛ fɛ k'i sɔrɔ a kɛra diɲɛ fan o fan u b'i lasɔrɔ cogo di bon ni mɔgɔ minnu mago bɛ ne la ne bɛ sɔrɔ n ka téléphone numéro de fɛ téléphone numéro ani min bɛ whatsapp kan a bɛɛ ye kelen ye ayiwa pisi fila tɛ ne bolo pisi kelen dɔrɔn de bɛ ne bolo o numéro fɔ tan mali kɔnɔ mali kɔ kan ni mɔgɔ minnu bɛ mali kɔnɔ olu bɛ 77 29 43 05 olu b'o ta n'aw m'a faamu aw bɛ video dugumala lajɛ aw bɛ numéro sɔrɔ yen walima a bɛ tila ka video lasegin a kɔfɛ aw b'a numéro kelen tuguni o ye minnu bɛ mali kɔnɔ ye minnu bɛ mali kɔ kan olu bɛ 00223 kɛ u bɛ 00223 kɛ ka sɔrɔ ka 77 29 43 05 o tugu la ayiwa aw minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ mali indicatif de bila numéro in ɲɛfɛ aw bɛɛ b'o dɔn déjà walasa i ka karamɔgɔ lasɔrɔ suni tile n'i y'a wele i b'a lasɔrɔ i b'i ka kungow ɲɛfɔ a ye karamɔgɔ hali bi a ma tila ɲɔgɔn na fɔlɔ a y'a ye k'a fɔ bi tunkarankew de ka ca o tunkaranke ninnu gɛlɛya caman b'u kan baarako b'o la nafoloko b'o la a dɔw taara o sigini yɛrɛ ye maɲumako ye baarako gɛlɛya fana b'o la yalɔ karamɔgɔ an ka tunkaranke minnu bɛ tunga fɛ ni baarako gɛlɛya b'u la walima minnu bɛ fɛ ka taa tunga fɛ n'u tɛ ka se k'a ɲɛ sɔrɔ olu ka situation bɛ e karamɔgɔ bolo cogo di i bɛ se ka dɔ k'o la wa o tɛ baasi ye bagayo ala k'an bɛɛ sɔrɔ bon n bɛ n seko kalan bon i b'a dɔn ala wele ye fɛn dɔ ye n bɛna yɔrɔ dɔ fɔ bɛɛ lajɛlen ye u k'a faamuya jɔn i mana kɛ cogo o cogo jɔn tɛ se ka kɛ komi ala siga tɛ nin na mais i b'i seko kɛ nin ye tiɲɛ ye wa dɔnni yɛrɛ sigilen don barika de kan dɔnni sigilen don barika kan karamɔgɔ walawala ma nin yɔrɔ faamu kosɛbɛ voilà bon ne ko sisan n bɛ se ka tunkarankew dɛmɛ a k'a sɔrɔ tunkaranke min kan ka dɛmɛ barika dɔɔnin b'a farikolo la bon ne ye fitinin kɛ dɔrɔn a bɛ fanga sɔrɔ voilà nin ye tiɲɛ o bɛ ten mɔgɔ tɔw bɛɛ lajɛlen b'o cogo la ko in dilanlen don barika de kan bon ne min b'a dilan k'a di bon ni barika yɛrɛ ne bolo t'a la ne bɛna di min ma ni barika t'o la ni barika m'o labɔ i b'a ye caman bɛ yen a bɛ mɔgɔ tɔgɔ tiɲɛ o ye tiɲɛ bon kumala surunya la n bɛ se ka n seko kɛ tunkarankew ye n bɛ n seko kɛ mais n bɛ nin yɔrɔ in fɔ o bila la
wala karamɔgɔ o faamuna tungaranke wa yɛrɛ tulo bɛ nin na a kɛra degun sugu o sugu ye e min bɛ tunga la bi ni baarako gɛlɛya b'i kan e min bɛ tunga na bi ni nafoloko gɛlɛya b'i kan e min bɛ tunga na bi ni e ma papiye sɔrɔ walima e min bɛ tunga na bi ni e ka foyi ma ɲa i bɛ se ka karamɔgɔ fana wele k'i kungo fɔ a ye ni ala y'a to i ka sababu b'a bolo a ka ca ala fɛ i ka sababu fura bɛ sɔrɔ o la karamɔgɔ an ka bi baro bɛ ɲini ka se a kuncɛ yɔrɔ ma nka yan'an ka taga question kelen bɛ yen o question in o ye nafolo baara ye yarɔ karamɔgɔ bɛ se ka nafolo baara kɛ mɔgɔ ye wa. bayo o tɛ baasi ye nafolo baara n bɛ n seko kɛ nafolo baara la nafolo baara mais n bɛ fɛ ka min fɔ nafolo baara min bɛ ne bolo taa ni ka segin tɛ min na tiɲɛ yɛrɛ la a musaka de ka ca n'o tɛ nafolofin ala barika la n'i y'a baara diɲɛ mɔgɔ o mɔgɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ ko danga b'i kɔ a tɛ don ni lebu cɛ mais a bɛ jaabi o ye diɲɛ nafolo ye diɲɛ k'i ko mɛn sigida tɛ dɛ i bɛ jamana min kɔnɔ o kɔ tɛ diɲɛ k'i ko mɛn ni nafolo finma ye wa nafolo jugu yɛrɛ tɛ koyi i bɛ se ka hinɛ i balimaw la i bɛ se ka hiji i bɛ se ka jagaw i bɛ se ka fɛn bɛɛ ni diɲɛ ka di ye i b'o sɔrɔ ni lahara ka di ye i b'o sɔrɔ mais ni diɲɛ dama de ka di ye ni min ka di ye i b'i sago k'a kɔnɔ quoi mais a tɛ se ka kɛ fo misi baasi tɛ mɔgɔ min ye ne k'o ka misi kun a ma nɔgɔn dɛ i y'a tigi gɛn bon n'a fɔra ko misi n bɛ nɛ don a bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ bon ne ka nafolo baara a tɛ se ka kɛ ka mɔgɔ to fana fɛ ne ka nafolo baara tɛ se ka kɛ sisan maa minnu bɛ fan wɛrɛ fɛ mɔgɔ min bɛ jamana jan na f'a k'a sɔrɔ la i ni mɔgɔ min bɔra kɔnɔbolo kelen na a kɛra cɛ ye o a kɛra muso ye o fasira kɔ tɛ a k'a sɔrɔ aw bɛɛ bɔra kɔnɔbolo kelen na bon n'o bɛ yan o bɛ se ka ladiri dun parce que misi in kɛri o ni ala tɔgɔ de bɛna baara karamɔgɔ jɔ ne yɛrɛ ka nin yɔrɔ in walawala ka faamuyali cogo la maa minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ e tɛ se ka nafolo baara kɛ olu ye k'u to yɔrɔ jan fɛ sauf n'a sɔrɔ u ba kelen mɔgɔ dɔ bɛ yan nɔ o ni mun bɔra wolonugu kelen na fo n'a sɔrɔ o tigi dɔ bɛ e kɛrɛfɛ bari baara bɛ kɛ min na o de kan k'o dun walima a tigi yɛrɛ hakili la limanaw ye faamuyali sɔrɔ o yɔrɔ la o b'a yira k'a fɔ hali n'a sɔrɔ i bɛ bɔ yɔrɔ jan fɛ nafolo baara bɛ se ka k'i hali bi a walawala karamɔgɔ. bon o nafolo baara a bɛ fɔ o ma de ko diɲɛ masaya o ye masa solomana ka nafoloso baara dɔ de ye n'i y'a kɛ ala barika la diɲɛ masaya i b'a sɔrɔ mais baara in kɔni de ye nin ye misi in yɛrɛ parce que i b'a dɔn sisan nafolo baaralaw u ye ko in bɛɛ kɛ politiki de ye parce que n'i y'a ye n'u ko k'a bɛ k'i ɲɛ na misi yɛrɛ kuturu a bɛ bɛn sara 5 de ma misi kuturu bɛ bɛn sara 5 de ma o sara 5nan kɛri de b'o dafa sara 5 la donc a bɛ tila dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ minnu tɛ sogo sɔrɔ k'a dun ni mɔgɔ m'a d'u ma sogo in bɛ tila olu ni ɲɔgɔn cɛ ne yɛrɛ min ye ala deli kɛbaga ye kelen tɛ se ka cun ne kɔnɔ n'a cunna kɔnɔ a ti ɲa e b'o baara kɛyɔrɔ la e bɛna dɔn k'a fɔ ko n'i ka dugawu bɛ jaabi n'a tɛ jaabi e bɛ n'o dɔn n'a bɛnna piri la n b'a dilan n'i kɔni y'a ma dilan o b'a sɔrɔ a ma bɛn a piri la parce que ne tɛ se ka mɔgɔ si ka diɲɛlatigɛ dilan k'an ta to yen wala mɔgɔ ka hɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo siga tɛ nin na karamɔgɔ yanni an ka tɛmɛ se ka limuru fɔ mɔgɔw ka nin yɔrɔ in faamu kosɛbɛ aw minnu bɛ fɛ ka limuru in dɔn kosɛbɛ a y'a lamɛn tuguni bon ayiwa ne ka numéro ye 77 77 29 29 43 43 05 aw bɛ Mali kɔnɔ yan aw minnu bɛ Mali kɔfɛ aw bɛ 00 223 a b'o bila ɲɛfɛ ka sɔrɔ ka weleli kɛ karamɔgɔ waati sera an b'i fo tiɲɛ yɛrɛ la k'i wele k'i déplacer sunkalo in na ka na an ka plateau la ka n'i ka seko ni dɔnko o kuma fɔ ala de b'i sara dakuruɲa laban jumɛn b'i fɛ ka ɲɛsin kanubaw ma. bon dakuruɲa laban bɛ ne fɛ o ye ne bɛ foli lase Baya Oge TV a baarakɛla bɛɛ lajɛlen a cɛ a n'a muso Selenge yɛrɛ dugutigi n'a dugudenw n ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ani ne yɛrɛ kanubaga minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan n b'a bɛɛ lajɛlen fo dan tɛ foli min na.
Ajaranye an kanubaw Bayoke TV amu be kan suyi direct la no wati na amayira awla ka fo Bayoke TV siglen aw de kama aw fen be ko aw be se skodo la se ko ni dongo kenyere tigla mo gra don gela yo ikira bul la barakira yo imana ke fen ko fen se ko bi ela ibe fe Bayoke TV ka wuli kati segere wala ibe fe kana an ki ga kono fona do ki ira jela Bayoke TV biya ede kama ibanga ekran tumala la ke ibe Bayoke TV iba ka contacti so ibe se ka mo le sanga ani wati ambe ika wole ujabi kuna fona mbife ambula si tiye ki wara bela jelema bi anga soko ni dongo kana anga karamo bado kuma mo lo karamo siko ke tale suro beneme sinigi anu krenga na dala na krefe aw mo be ni de kumbe awka abse ga wuli ka segere aba wula kan ne dusira la aba kan ne dusira so te gran dum la o kuma aba fo aw masa aw kambe jiya wati gore